Jamkan sariya bulon lajɛbagaw Sherifla Jabaranso ka k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko nin ye anw donni a ka jamkan sariya bulon kɔnɔ. Bi babu an bɛ ka sigi min kan o de ye min ye Ba Joliba ye. An b'a dɔn ni Ba Joliba ye. Ba Joliba bilama a kɛn bɛ ka an jɔrɔ k'an hami. Hakilina a sigira o de ka bɛn. Le thème du jour, le fleuve Niger, protection et promotion pour une survie nationale. Ba Joliba ale kɔlɔsili ni a tɔbɔtɔli min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka ɲɛnamaya tɔ sinsin Mali kɔnɔ. O b'a jira k'a fɔ an ka ɲɛnamaya ale belebele gulonlen don Ba Joliba la n'o ye fleuve Niger ye. Hokumu kɔnɔ an kun ye lettre ci ministiriso la. Ministiri tɔgɔ la a bilara ka taa jamana ka cakɛda min sigin bɛ k'a ɲɛsin Ba Joliba yɛrɛ kɔlɔsili ma n'o ye ABFN Agence bassin du fleuve Niger. A ɲɛma min ye le directeur général monsieur Abdraman Touré a fana ye wasa don a ka kangaba ba lakanali ɲɛma min bɛ yen n'o ye monsieur Opéry Berté a ye wasa don la k'o bila ka na an ka kɛnɛ kan. O b'a jira k'a fɔ maa wele min an bolokɔrɔ bi a b'a ɲɛdɔn a bɛ ko in ɲɛdɔn a b'a kɔnɔ sanga ni waati. O la kunnafoni min bɛ a bolo ni Ala sɔnna a n'o di an ma nin kɛnɛ in kan. Nka sigi a tɛna danni ma waati nataw la ni Ala sɔnna an n'a wele tuguni ɲininkali min bɛ aw fɛ a b'o bila an ka WhatsApp numéro la min bɛ kɛ sababu ye ni Ala sɔnna an na o ɲininkaliw tɛnku a la o don nata la walasa an ka bɔ bako in yɛrɛ kalama jɔyɔrɔ min b'a la nafa min b'a la ni an tɛ an bolo a bɛna kɛ kasara min y'an bolo kɔrɔ ni Ala sɔnna da bɛna se ninnu bɛɛ lajɛlen ma bi sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ ne ni aw walasa an ka faamu inshallah. Monsieur Berté k'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka ci taara fɔ minisiriso la sugantiri kɔni bɔra kan k'i wele ka bɔ fɔ kangabakaw fɛ yen ka na Bamakɔ Sherifla télé la o danaya mun dalen don i kan an b'an ta fara o kan k'i waleɲuman dɔn i nali la an ka télévision so la a diyara an ye waati min kɔni b'an bolokɔrɔ bi an b'a bisigi k'a fɔ waati in a ka dɔgɔ kojugu min ye Ba Joliba ye bi an bɛɛ nafa b'a la jamana in yɛrɛ a sinsinnen don a ka bi kosɛbɛ jango Bamakɔ okumu kɔnɔna na e bɛ se ka nafa jumɛn yɛrɛ fɔ Ba Joliba in na anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya kan. n tora yani n ka i ka nin question jaabi n bɛ aw fo ka aw ka TV ɲɛmɔgɔw fo ka aw waleɲuman dɔn parce que nin ye faso baara de ye fɛn fɛn bɛ baara kɛ ba in kɔnɔ u mako bɛ nin de la maliyɛn bɛɛ mako bɛ nin de la k'a dɔn ba bɛ lahala min kɔnɔ ba bɛ cogoya min na Ala ye anw gɛrɛsɛgɛ ministre kura la n natɔ yan nɔ tellement que n tun content don bari an mɛnna anw sigilen don so o tun ye wali ye a tun cɛman ye i b'a dɔn anw ka principe ye min ye État de bɛ anw sara don o don n'an wulila ni tile benna an k'anw yɛrɛ ɲininka an ye mun kɛ État ye n'a fɔra ko i b'i sigi une semaine 2 semaines n'i tɛ fɛn na ni kalo ma sa i ka taa wari ta o cɛ man ɲi o message in maliyɛn bɛɛ de kan ka ko o de dɔn tant que État b'a la ka i sara ni tile banna ni sini tile banna i kan k'i yɛrɛ ɲininka ne ye mun de kɛ pour que État ka salaire mériter ni maliyɛn bɛɛ ye o faamu an bɛ taa rapidement an ka développement bɛ taa ɲɛ joona o de ye an ka problème ba ye alhamdulillah n bɛ ɲɛmɔgɔbaw fo minnu ye ministre kura in lase anw ma parce que o ka danaya la ka danaya da o kan n bɛ président de la transition ani premier ministre n b'u fo ABFN bɛɛ tɔgɔ la ka tila ka ministre kura féliciter ka fɔ a ye ko ABFN baarakɛla bɛɛ b'a ka disposition na su ani tile mais ni Ala sɔnna an bɛɛ b'a dɛmɛ a ka mission na ni o bɔra yen i ye ɲininkali min kɛ ba ye fɛn bɛɛ de ye Mali bolo n b'a daminɛ aw yɛrɛ b'a kalama assise nationale de la refondation olu yɛrɛ kumana ABFN kan ba in kan pour te dire que ba in nafa ka bon Mali économie ma nafa fɔlɔ ye min ye n'i ye Mali malo n'u bɛ sɛnɛ malo a fanba a bɛ sɛnɛ ni baji de ye
a fanba 80% on bɛ se k'a fɔ baji in de don parce que office Niger office de Selenge Bagineda office ninnu bɛɛ a bɛɛ ji bɛ bɔ ba joliba in de la ba in de kɔnɔna na o ye nafa belebele fɔlɔ ye filanan fɔlɔ Mali commerce caman tun bɛ kɛ à travers le fleuve Niger par bateau bien sûr parce que a bɛɛ tun bɛ taa bateau de fɛ c'est-à-dire marchandise giriman ninnu bɛɛ tun bɛ taa bateau de fɛ ka bɔ sud la ka taa nord la donc o ye commerce côté u y'a dɔn mɔni kɔni mɔgɔ tɛ o ko fɔ jɛgɛ fɛn fɛn bɛ dun Mali la a bɛɛ bɛ bɔ ba in de kɔnɔna na ka taa Guinée frontière la fo Labɛnzanga mɔnikɛlaw bɛ yen o ye a nafan dɔ ye énergie baraji minnu bɛ ba sanfɛ olu bɛ énergie produit même si courant voilà courant olu bɛ courant bɔ o fana ye nafan dɔ ye n'o bɔra yen an bɛ ji min min robinet ji a bɛ bɔ ba joliba in de kɔnɔ parce que SOMAGEP b'a bɔ ba in de kɔnɔ ka a traité k'a bila ka taa robinet kɔnɔ donc an tɛ se ka ba in nafan fɔ k'a ban n'an ko k'an bɛ a nafan fɔ an bɛ si yan bi tellement que a nafan ka bon ninnu bɛɛ y'a nafanw de ye baganw bɛ min a kɔnɔ o bɛɛ y'a nafanw de ye hadamadenw yɛrɛ b'u ka i n'a fɔ maraîchage n y'o fɔ o ye agriculture ye o bɛɛ de bɛ kɛ ba in sababu ye nakɔ sɛnɛ ni fɛn ninnu olu bɛɛ de ye ba in nafa ye mais ni an yɛrɛ ɲininka bi ka bɔ yan fɔ Kangaba a bɛ a n'a nafa kofɔ o bɛ ba in nafa kofɔ an denni ka sigi yen nɔ Kangaba k'e yɛrɛ bɔ Kangaba ka na a bɛ fɛnba kofɔ parce que n'a ma fili ba in ju b'a daminɛ Laginɛ la ka na segin ka taa fo Kɔgɔji la alors e ka ye o ni ka jateminɛw na gɛlɛya jumɛn bɛ ba in kan bi menace jumɛn bɛ a ka bi ni e yɛrɛ bɔra o kalama ka bɔ kunun na ka se bi ma menace ka ca parce que ne yɛrɛ bɛ tronçon min ɲɛmɔgɔya la jama min sigilen bɛ o tronçon kan a ka ca kojugu parce que san o san dɔ bɛ fara jama kan bɛɛ b'a fɛ ka i ka activité kɛ de telle sorte que démographie ka bon kojugu a charge ka bon ba ma i y'a faamuya menace minnu bɛ yen menace fɔlɔ o ye cɛncɛn ye ba bɛ ka fa cɛncɛn na o ye ala ka ko ye an seko tɛ o la an seko b'a la dɔɔni mais an seko t'a la kosɛbɛ parce que ni ji bɛ na ba kɔnɔ yiri tigɛ de bɛ cɛncɛn nali teliya kosɛbɛ ba sanfɛla la donc o ye érosion ye a bɛ na ni érosion ye a bɛ na ni cɛncɛn ye ka na ba lafa o ye menace fɔlɔ ye menace filanan o ye anw yɛrɛ ka hadamadenw yɛrɛ ka baara u bɛ baara minnu k'a kɔnɔ yanni n ka tɛmɛ n'o ye tu sais tuma bɛɛ ne bɛ nin kuma nin fɔ n'i b'i ka nafa bɔ fɛn kɔnɔ i bɛ i ka nafa bɔ tuma min na i yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ est ce que ne bɛ ka n ka nafa bɔ fɛn min na n man kan ka a kɔlɔsi wa o de ye maliyɛnw ka problème ba ye mais peut-être est ce que o problème de tɛ Afrique bɛɛ kɔnɔ donc de telle sorte que moi j'ai même réfléchi pour dire que nin kan ka don an ka système scolaire kɔnɔ depuis l'enfance a man kan ka se ne bɛɛ tɛ ka wuli ka taa ba kɔnɔ ka taa sɔrɔ dɔ bɛ mɔnikɛ la mais a bɛ tiɲɛni fana na ba kɔnɔ donc i kan ka dɔn i yɛrɛ ye k'a fɔ ko ne bɛ ka nafa bɔ nin kɔnɔ ni ne ye nin tiɲɛ sisan ne bɛ ka nafa min sɔrɔ a kɔnɔ ne tɛna sɔrɔ a kɔnɔ tuguni il faut que o yɛrɛ ye directement voilà sans que mɔgɔ ka intervenir o de ye an ka problème ba de ye l'Africain même c'est-à-dire nous devons savoir k'a fɔ ko ni n bɛ fɛn fɛn na n kan ka n yɛrɛ ɲininka est ce que n ye nin kɛ est ce que a kɔlɔlɔ tɛ se tɔw ma n bɛ ka kɛ yɔrɔ min na fana est ce que a kɔlɔlɔ tɛ se a fɛn ma c'est-à-dire c'est ça d'abord on doit éduquer nos enfants par rapport à ça d'abord an bɛɛ bɛ kɔrɔ ni denmisɛnninw kɔrɔla ni o ye a tɛ se mɔgɔ ka bere ta ou bien ka busan ta mɔgɔ kama ko dɔw la quoi parce que ne b'o o de la su ni tile ba kɔnɔna na une éducation environnementale même de base éducation environnementale de base ministre Kora o kun y'a ka volet dɔ ye ADD la Dieu merci alhamdulillah Dieu merci c'est pourquoi je te dis que n na to yan nɔ j'étais tellement content parce que je sais ce qui nous attend n b'a dɔn fɛn bɛ k'an kɔnɔ sini parce que mɔgɔ min don a bɔra environnement yɛrɛ la a bɛ environnement dɔn an b'o de ɲini o environnement mɔgɔ min bɛ fɛn min dɔn o k'o bila o la an b'o o de nɔfɛ o dɔrɔn de bɛ jamana ni développement lateliya mais ka mɔgɔ ta ka na tun an kan i tɛ fɛn kalama c'est compliqué donc n'o bɔra yen sanu ɲininaw olu bɛ ba kɔnɔna na bi surtout Kangaba yan fan fɛ u b'a fɔ a ma ko draguiw olu kɔni bɛ ba kɔnɔna na bi
un plan d'action élaboré, ça fait 3 ans aujourd'hui. Parce qu'il faut un problème. Plan d'action pour évacuer quand nous béboba qu'on va balayer. Un ministre chéri de Faranonga, administration territoriale, présidé par l'actuel premier ministre qui était ministre de l'administration territoriale. Qui l'est encore. Qu'a plan d'action présenté avec les budgets détaillés. Tout ce qu'il faut depuis 2022, il faut bien que sur la table, rien n'a été fait. Alors que nous sommes des techniciens. En bas d'eau, avec Mike Bala. Mais on est technicien, mais la décision c'est ailleurs. Donc ça c'est un problème au niveau du fleuve Niger. La Guinée, Sénégal, Sénégal. Guinée, Guinée ka onwele. Berti, amba fekana. Ay faranga, anga keleke. Voilà ça ka na kishi. Voilà ça ka na kishi. Mais bon, je comprends. La situation du pays est extrêmement difficile. Ça, je comprends. On a des problèmes. Présentement parce que la priorité, c'est la sécurité. Ouais. Tout le monde le sait. Donc, c'est pourquoi, bon, on passe toujours par la sensibilisation. Sensibilisation pour nous continuer par rapport à ça. Pour que nous avec la Sebama. Oui, Dragou à côté. Nous, pire encore, on peut tout ça, bon, oui, produit monoka, ça nous de toute façon, on va faire couta kebakono, mais ni sanji nana, on peut qu'à Keromna, Samba Beche Canabla Bakono. Bon, produit monobe do Bakono, Jega monobe, ani phone monobe, bas du corla, dit du corla là-bas, c'est qu'à Befa, ou de Yakololo. Maintenant, au donner de Mifanana, ni ba farasisan, Dragite Sikajo. Donc, on a badagolo de ticket 600. Donc, nous, au ticket, Diagoyado Babewa. Avec Karikari. Avec Karikari. Ni Bawara. Vous avez vu Nina. Bawara, parce que Bafara, Amadou Bleu, parce que Tchétché pays, donc à Grena. Tchétché parce que Abewa, c'est ça. Nawara, 10 fins fait beau, 100 fait cana, c'est ça. Avec la toile là, donc avec Seikana, de telle sorte qu'elle avait débordé. Ça, c'est des explications techniques que nous avons. Donc, mais, c'est extrêmement coûteux. C'était tout de suite. Nous sommes convaincus de ça. Mais, solution, parce qu'on a fait une proposition au sens Fanana. Une proposition est les redevances. Parce que ABFN crée l'année par ordonnance. Ou ordonnance qu'on en a, à Forako, n'est pas utilisé. Il y a un boulot de poche qu'on a donné blanc pour qu'il y ait un ou des redevances. Ça, c'est pris par ordonnance depuis 2002. Mais le gouvernement est destiné à la Walea. À Walea. C'est ça le problème. Alors que Djamana, il a fallu battre Djamana Blomi Benye Shibama. Il a fallu ça tient pas. Ce n'est pas facile. Aux conditions de ce cateau, amener Barabelbulu Ban nous donc. Si ça n'est pas d'agolo Karla, c'est ça. Aménagement des berges, aménagement mécanique. Donc, ni béton. À Moussara, Kachafuka Damatame. Jamana, c'est Jamana me dit on m'a pour que Anganyeshi Abarama atisi Akadoro. Donc solution est mise au cas où redevancing au quota décret là pour que office du Niger mi be basama cadeau et 10 sama cadeau ka malosene au cadeau dit abe fenema et somajep mi be jita bakono ka di mo kami au cadeau dit comment on appelle j'ai dit l'énergie fin be ban jita qui m'a connu là et qu'a dit avec Fenma. Donc, au loi B, à Talin, le loi là, ça devait faire. Il suffit d'appliquer seulement. Mais, Maseka a décret Maseka signé Alsa depuis 2002. Moi, ça, c'est la piste. Je profite de cette antenne pour dire, pour lancer cet appel à la nouvelle ministre. 2 points. Je dis bien 2 points. Tous ces problèmes dont je viens d'éliminer, il y a un problème fin ça. Un fladron à Kanyeshi Oulouma. Un programme clé élaboré avec un programme national de sauvegarde du fleuve Niger. Au programme, il va sur ça, comment on appelle, acteur ou Kachabaka, acteur ou de Kacha. Donc nous on a dit, on a Befaranyonga, on a acteur Befaranyonga, on a Befaranyonga, un programme national de sauvetage élaboré. Au programme national de sauvetage qu'on a, il y a tous les projets y afférents.
tous les projets, il y a que les projets fin, on a élaboré un document de gouvernement. Le gouvernement a approuvé le projet, le programme. Maintenant, la mise en œuvre reste un problème. Maintenant, il faut appliquer. Si on met ce programme en place, en exécution, tous les problèmes du fleuve Niger seront résolus. Je suis convaincu à 100% de ça. Parce que nous, il y a un programme à 100%. Voilà notre seul problème. La mise en exécution, en œuvre du programme national de sauvetage du fleuve Niger. Nous, parce que tous les projets sont détaillés avec des budgets bien précis. Quel est Flana, à carré de Vansi, à Kachoka Beke carré de Vansi, Kala Yel Kulba, décret Kata. Nous point Fla résoudre là. Le fleuve Niger va beaucoup respirer. Sans problème. Je suis convaincu, je sais ce que j'ai dit. Donc, voilà un peu ce que nous faisons en bas bon, quand tu viens par exemple Bamako, ani Dugubaba nous connaissons. Il y a sur le quel est nos cassos jo, Badagolo et Rekan, les deux de na jo à Kona et là, au fanaye Krolo Badi en Boulobi. Mais de toute façon, on a bien énuméré, en taille, qu'à signaler, qu'à rapport, qu'à Blakata acquis des droits. Maintenant, ça a eu de prendre les dispositions. Adjaranye, c'est ça, les menaces. Voilà, les menaces. Ministre Klobi Kanu Monuna, Nadamala Kafo, Bechaman Kalamani Baranuna. Absolument. Amajiga Kafo, Sigunum Kakuye, Walasa Yalaman Kadouakon, Mumbeno, ou des techniciens à bout de Bala. Tout à fait. Alors, ni un segara kana dragi ko inga wati be. Hakla Sante Malona arrêté interministériel tara. Ministre Dama, am se ministre nani wanama. Uru jana ka sare gafe dota. No ya arrêté interministériel. Uyota ko wala sa dragi bara nunu u ka fere ke ka ajo dragi yɛrɛ ka jɔ min ye sanu ɲini ni ba kɔnɔna na ko k'a jɔ anw tɛ maa contrôle mais ni an bɛ foroba nafa de bɛ ba la ka na baji la hakili la o de bɛ jɔnkari tɔnɔw sanfɛ mɔgɔ kelen a bɛ nafa e n'i ka du mako dilan mais jamana bɛɛ mako bɛ dilan a la fɛn wɛrɛ kan bon hakili la sariya yɛrɛ bɛ kuma o kan kosɛbɛ ɔ arrêté in bilama an bɛ yɔrɔ jumɛn na mise en œuvre la komi aw bɛ terrain kan. Très bien. Au arrêté interministériel Netara en 2017, Kouka Draghi Kenka Bodila. En ce moment, les cas Djatou là, on était à Antoumé Bas Saba. Draghi Bas Saba de Toumé Bakan Ado. Hein? 2017 kono. Bas Saba. Badjolba Kelengelenka. Badjolba Kelengelenka. Mais depuis qu'on a arrêté Tala, on a calé d'amener. On a bara d'amener. On a gain, faut qu'on a bla. Keme bakeli on a tek bakeli bo ay mi samaka bo ça veut dire que ay ba fla de samaka bo akon kana kesi san au arrêté ministériel antemuna au niveau parce que code minier fana ya consistant définitivement ka interdit définitivement code minier. Donc il s'agit pour nous d'appliquer le code minier. Ça c'est une loi. Oui, c'est une loi. C'est une loi. Maintenant c'est au Konona de là, depuis qu'au Taradon, on a un plan d'action d'évacuation des dragues sur le fleuve Niger, en haut de déguerpissement, en haut de élaborer. Il y a mis forcer ça. Oui. En Tara, on représente le ministère de l'administration devant 8 ministres pour dire bon, mettez les moyens à la disposition de tous les acteurs pour qu'on puisse faire face à ces fléaux. Donc on attend en haut de là. Mais entre-temps, on boulot croisé quand sous notre lait, on a mission ouli, kabala bouli. Na fin fait soro, on est assainissement de Faranyonga, de Nasepen, on est Faranyonga. Na fin fait soro donc, on bimne. Na imna même noche, on transmet ça au niveau de la justice. On connaît même mais en termes de on connaît même saisi. Na même saisi, l'assainissement transmet ça au niveau du procureur. On connaît au barré de là, en attendant que qu'on mette le plan, le plan de déguerpissement en place pour le moment. En même temps, en sensibilisation, parce que il est assez dormant, on va faire un tas kalama. Ou lui, il est à donc à Foko, ou baramna à connaître nous. Donc, sensibilisation, on va continuer nous. Mais c'est vrai que nous chamabora coron fait. Il y a pas qu'on a vu bata sur la bébor, à bémoptica ou nord du sud, presque. Parce que les zones de conflit, ou chama de tourner, souvent ça fait pitié. Il faut reconnaître ça, ça fait pitié. Bon, fin bé, en tout cas, fin bé fort, mais il faut gérer. Alani, Djamana, bé, position, il faut gérer.
parce qu'en témoignant fait, il faut savoir gérer. Nous sommes des techniciens, nous savons comment pour la famille, il faut toujours sensibiliser. Mais à la sonne, les gens commenceront à faire. Mais nous notons, c'est les propriétaires, nous basons Kadouma, Koulou Taka, Kadouba, la plupart du temps, c'est Oulou Tumba Kalama, Betexou Kalama. On dit qu'il est censé ignorer la loi, Oulou Babé Kalama. Mais dès que nous avons sur le bas, on te fait Kalama. C'est ça le problème aussi. Voilà, un peu au niveau de là. Pour le moment, quand même, à Tchamaboala. Mais on continue toujours à nous battre par rapport à ça. Adjaranye, Dargi Koin Kofe, est-ce que Abe Fani est référent Kemeka, Wulka Jodo, Kaseka projet de Blasenga, Moumusaka Kasabe, Kamau Renina, Chenoko Balaka, Hakinawaro Soro, de Mesrauka, Walasa, Bain Halsa, Kasaka la Kishiwa. On te sensibilisation à quoi? On be un aménagement Chamake, mais directeur Fouyan, parce que on a un projet Badoye. On fait ma préfet avec la Banque mondiale. Au projet Barachama de Kebaï, on a Mopti Maracono. À Clara au Ladron, projet Warebe, c'est ça. Projet de récupération des terres. À Djoro Buena au France. C'est qu'il faut aller les Kera artisans et Nukma Jaranda, c'est la réalité, aller les Kera artisans et au Fanabe Sena, c'est ça. Donc, au Bay Abefenka, Baraye Kanyeshi, Bama. Réalisation Chamakera Mopti Marala au projet il fait. Mais au bel gouvernement avait budget nous dama. Sans ambe ba dugu nous menacer nous. Donc ambe au identifié. Donc na flou mi dira en man. Donc ambe nyeshin ulu dlanima. Il a faut Jafarabe bana bon salut, je crois que salut au projet bana parce que ni sera Jafarabe va vous tiana barakera ino. Na nyona. Donc dugu fin fait menacer nous. Donc au bébé boulot donc ni na folo mi dirama ambo otakata abe abseka mike ambo ok ambo barate jora on peut continuer en même temps sensibilisation bekake non seulement par rapport à la pollution mais pollution surtout au niveau des grandes villes nous be nyama takata fi bala au kacha ani gala dona au teinturière nous donc akacha. D'accord. Mais en sensibilisation, on a toujours ante quoi. Voilà. Au Jaranye, anga wati kone be naka bambulo kaba. Kele? Abba sabala no te mado chaman be yere mega nyingal munke. Jabi chaman fana mi bolo. O mais c'est ça. Ba ime cho mna bi. Hakla yere chaman do bako na yini no chaman kaka. Ibaka shuni kle. Ambe tabolo munkane. Est-ce que na ye santan ko samugan soro? E be nyada wara jume ye bayma ame iritum nga nantora ni serenga ba betunu c'est sûr et certain dans no ola ni wulima joka ke ba betare fratala bajuru ba imbeta parce que yo de finyana sa charge hadama dungu be kachaya charge be kachaya bama c'est pourquoi nya damne ni assise ko national de la fondation a renforcer il faut c'est là ni abe fen ma renforcer attention c'est-à-dire a demandé ma kobe fen mununa a charger ka boba ma kotu donc pour moi le fleuve Niger c'est une priorité de Djamana Mati. C'est vrai que il y a d'autres priorités, la sécurité est une priorité, mais là le fleuve Niger là c'est Sondra Badji e ko jitambulo bayne bambulo moi, je m'amuse même à dire que Al-Babambulo, moi, quand j'étais en Israël, au Coco, mais tu es malien? Je suis du Mali. Le fleuve Niger pas chez vous. Mais Kabako de au boulot. Hein? Kabako de au boulot. Pour te dire que. On y a en fait. Parce que tout simplement, le fleuve Niger nous traverse. Tellement que c'est un joyau qu'on doit entretenir. C'est ça que je dis. Ni ne là-bas, quand on est bas, ni enfant na mo ke otu ya keta on tintina bay sora donc il faut que vous arrêtez ibe ta soro ire be ta do soro baka ube ka yiru tike bayre bakugo yere sanfo ube ka gwese orumunu mel e balakana ulu kanga balakana somono munu kanga on deme ka balakana ulu be kara drageti oui c'est compliqué. Monsieur Berthe, tous ces trucs là il faut les enlever. Vraiment, il faut arrêter, poser des actes, faire face, prendre des mesures draconiennes. Nous hôtels ça n'ira pas. Et moi, je suis convaincu qu'avec
les nouvelles autorités. Moi, je l'ai dit, hein, politiciens, on a jamais gêné. Parce que nous fait bon, électorat, mais aujourd'hui, nous sommes dans une tradition politique côté où prenons les responsables. Ce qu'il y a à faire, on le fait. On applique les textes, on applique les lois. Point barre. C'est tout ce qui peut sauver le fleuve Niger. Adjaranye. Merci beaucoup. Bisiki ka kunche ebe la delekan jumɛn lase maliyɛnw ma minnu bɛ ba kɔnɔ minnu bɛ ba kɛrɛfɛw la haka jan an minnu yɛrɛ ye duguba kɔnɔ kaw ye. Ne bɛ ladilikan min di an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ba in ka ladon ka lakana mɔgɔ kelen tɛ se bɛɛ mako bɛ ba in na bɛɛ maliyɛn bɛɛ n y'o de f'i ɲɛna bɛɛ bɛ malo dun bɛɛ bɛ ji min robinet ji min il faut que an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ ka nafa de bɛ ka bɔ a la donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn bɛ se ka kɛ k'a lakana ne ma kuran ko yɛrɛ fɔ a bɛɛ bɛ bɔ ba in de kɔnɔna na il faut que an bɛɛ maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin fɛn in ye an bɛɛ ka kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lakana ne b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ a diyara n ye a bɛ fɛn b'u ka disposition na a bɛ fɛn siège filɛ nin ye eaux et forêts ka kuru kɔnɔ tabakɔrɔ ni fɛn fɛn n'u ye fɛn fɛn ye ba kan min man ɲi min cɛ man ɲi u ka wuli kɛ a bɛ fɛn na ou bien u ka wuli ka se a bɛ fɛn na. a faamuna a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Merci. Berete. Nba. O fana de bɛ dan sigi bi jamukan na min ni an kun y'a sigi nin kan le thème du jour le fleuve Niger protection et promotion pour une survie nationale o kɔrɔ k'a fɔ an ka ɲɛnamaya ale gulolen bɛ ba joliba in na maa welelen an bolo kɔrɔ monsieur Opéry Berete chef d'antenne du sous-bassin du Haut Niger an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ministre tɔgɔ la o la a bɛ fɛn ni ɲɛma an b'a fɔ min ye monsieur Abdraman Touré an b'a fɔ ale ka danaya de dara monsieur Berete kan ka na n'a ye anw y'a faamu k'a fɔ danaya dakun b'a kan a ye minnu fɔ a fɔra bamanankan na ni aw ye caman faamu a kɔnɔ a ye welewele min fana bila ka ɲɛsin ministre kɔrɔ ma n'o ye madame Doumbouya Mariam Tangara ye an b'a fɔ a bɛ fɛn ninnu kalama gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka ban an ka ɲɛsin an ka sigida in lakana ma ba in a y'a fɔ cogo min na ko a bɛ sɔn ka tunu n'a tununa anw b'a da la k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna gɛlɛya worobinɛjiw bilama n'i y'a bɔ Bamakɔ ko an ka diɲɛ worobinɛji kɔ a bɛ kɛ gɛlɛya sugu bɛɛ ye an bɛ se k'a fɔ hali Bamakɔ ma wuli sa gɛlɛya sugu bɛɛ bɛ na o bɛ bila fɛn o fɛn kɔnɔ an kana maaw ka jɔnkari hɛrɛw lajɛ o la an ka kɛ foroba hɛrɛ ye o de nafa bɛ bɛɛ lajɛlen kan WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye ɲininkali min bɛ aw bolo k'a kɛ an ka mawululu na bako in na kɔlɔsili la monsieur Berete don nataw la an nana sigi ka masala ni hakilina wɛrɛ ninnu kan inchallah donc ne b'a fɔ o la WhatsApp numéro o ka to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala barakatuh. Merci beaucoup.